bɛɛ lajɛlen la Yusu bɔlenkɔrɔ koyi Naro FM lamɛnbaw i ka dɔn k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Mamutu n'a ka cɛdenw an bɛ foli di u ma danti foli min na i ka dɔn ka wulikajɔ barika ka bon sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Danaya FM i ka dɔn k'a fɔ o bɛ Keɲeba Bujalo fulakɛ sarama k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn n'an y'ale fo tuma min na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Daka FM a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Marakakungo k'u fo u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la min bɛ tali kɛ radio gɛɲɛka la o bɛɛ i ka dɔn fana ko fɔ MC i ka dɔn k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn danti foli min na ka fana ka bɛɛ lajɛlen fo anw baarakɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn danti foli min na Garba n'a ka cɛdenw k'u fo i ka dɔn timinanja la nin waati in na Yusu n'an bɔra ye Jɔnkaka FM a bɛ yɛlɛmani ko fɔ ka yɛlɛmanikaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Radio Royal a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo timinanja la i ka dɔn danti foli min na Yusu Dɔnba FM i ka dɔn k'a fɔ ka Karanga fo karan tobiri k'a fo ni ka waleɲuman dɔn Zumana bɛ nin waati in na a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Radio Dɔnba i k'a dɔn k'a fɔ ka Karanga bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ la olu ka baara i k'a dɔn a timinanja barika ka bon kosɛbɛ an b'u fo ka dugutigi fo ka alimami fo i k'a dɔn danti foli min na Yusu Njiba FM a bɛ i k'a dɔn Kati Farajɛ ko fɔ an bɛ a ma ɲɛma fo ni ka a waleɲuman dɔn i k'a dɔn danti foli min na nin waati in na sanga ani waati olu bɛ kunnafoni kɔni k'a cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ ladiriya kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye n'an ye i ka dɔn Jiba FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli di Aba FM bɛɛ lajɛlen ma a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Yuwaru ka foli di i ka dɔn ka fɔ Bamoyi mɔ k'a kebe directeur do i ka dɔn a ka timinanja barika ka bon kosɛbɛ i ka dɔn danti foli min na Yusu Radio Islamique u bɛ Kolokani Bɛlɛdugu tɛ awɔ an bɛ Bɛlɛdugukaw fo jaabi ale directeur waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na an kanubaa fɛn fɛn bɛ yen n'o sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na Tiɲɛdugu a lamɛnbaaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Kareri kɔnɔna na Amadi Daɲɔ n'a ka cɛdenw Amadi a fana ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Buguni Kunga lamɛnbaaw k'u fo i ka dɔn barabara foli an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen Bafata denfarabɔla don an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Yusu radio fɛn fɛn bɛ nin waati in na n'olu sɔgɔlen m'an na an bɛ minnu lakodɔn ani an tɛ minnu lakodɔn mun fana bɛ fɛ ka fara jamakulu kɔni nka n'an tilara jamukan na dɔrɔn u ka sin ka weleli kɛ k'a dɔn Renouveau FM ale nɛgɛjuru sira kan 20 80 08 08 an b'u fara i ka dɔn lisi kan ladiriya kɔnɔna na kunnafoni bɛ se ka cari cogo min na lafiya kɔnɔna na Tarawele marhaba ne ko gorobinɛba in don matɔrɔ si t'a la i bɛ n ka foli belebele fɔ a ye a ka kɛnɛ bisimila a b'i yɛrɛ fo aw diyara n ye ta ka kɛnɛ basi t'a la k'a kanɛ k'a sanɔgɔ lajɔ k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ a bɛ l'enfant de Kopropin Ousmane Togo awɔ Fuseni Daw an b'a l'enfant de Kifoso ale bɔ Kifoso de ndesani Zedi awɔ l'enfant de Kiɲa Najosi ne l'enfant de Jigana Yusu Garabati l'enfant de you States of America. Ne yɛrɛ filɛ k'i cɛɲa cogo ye. Non l'enfant de Kati. Ne ko n ko e tɛ maliyɛn sa dɛ n ko e ni américain bɔlen don. Non l'enfant Kati ka di Amérique ye. Kati ka di Makan ye. Karima b'a mun. Awɔ a ti tɛmɛ o kan. Lajosi i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn jamana ko kɛfa an k'a fo sanga ani waati min ye an ka ɲɛma n'o ye aw k'a dɔn Segu Babolo o cɛba min bɛ olu ka lasigiden min bɛ n'o ye aw k'a dɔn Zakaru Fɔnba an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Lajosi aw k'a dɔn bi an ka aw k'a dɔn min ye chef marketing Madu Ndaw ale bɛ kɔɲɔso la waati dilen b'a ma dɛ. N'a tɛmɛn'o kan an bɛ taa Salo ka bɔ dɛ a tɛ bɔ sini ne a kan ka bɔ sini ale ta ye 3 jours muso ta ye une semaine n'a ye den a ka tile kelen fara kan a tɛ quoi an bɛ ka dɔn mairie la bɛɛ ma taa mairie la anw de taara jaja Mandaw bɛ siran bijou ɲɛ a ma ja dɛ kabini yan an bɛ k'a sensibiliser k'a se k'a n'a hakili fara ɲɔgɔn yɔrɔ ni aw tilara kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ u bɛ bijou kɛ quoi voilà ja bɛ siran bijou ye an y'a sensibiliser mairie la sa k'a ka bijou kɛ a y'i jɔ k'a deli co a ye maramu lajɛ ten ne ko ne y'a fɔ a tulo kɔrɔ n ko bijou kɛ ko non ko bijou ko jumɛn Isa Kawoji ni Siriki ta ko ye bijou nege bɔ ale la ko ni bijou kɛ jama la dɔrɔn ko Ture
ma bisu jamana n'a kɛra a bɛ kɛ baara ye dɛ i halala jɔju bɛ bisu kɛ jamana o taara gbàngbà fɛ o kɛra Sidiki fana ye bisu kɛ ka bisu fasada o taara gbàngbà fɛ o kɛra k'a deli co a ma sɔn a laban a y'a bolo da kɔ k'a kunkolo minɛ a banna k'a poussé a ye bisu kɛ a ye bisu di Ala ka mun na awɔ an bɛ ka dɔn kɔɲɔ min kɛra i ka dɔn kari don n'o bɛ tali kɛ c'est plaisir ye Soridaw muso ta a bɛ fo bɛ bolo kɔ a bɛ Soridaw kɔrɔ ko plaisir na suruna muso Soridaw ye a bɛɛ fulamuso da muso ye fulamuso ye awɔ muso ye fila ye Salimata Jalo nɔnɔ b'a bana ye o y'a ko bannen ko sam Soridaw ni Salimata i ka dɔn Jalo ko Ala ka furu kɛ furututu ye amina an bɛ i ka dɔn balimaw fo fɛn fɛn bɔra u fo ni k'u waleɲuman dɔn Bɔkari Kɔnɛ ale ni ka dɔn Jɛnki Gindo a y'u su i ka dɔn olu fana ka furu siri la furu saba de tun bɛ sen na fo ka taa se Madu Daw ale ni Mariam Ture ma awɔ ndesani a ko kɔni a diyara Ala ka furu kɛ furututu ye n ko furu denmisɛnnin ninnu furu ka ɲi mɔgɔ kelen ma n'an kɛɲɛnen n'o la maa bɛ maa dege furu fiyɛla fiɲɛ tɛ n kɔnɔ a bɛ gɛlɛya tɛ furu fiyɛ dɛ a bɛ gɛlɛya bon a dun bɛ aramataba ko min na n'an m'o bila n'an ni aramataba kɔni kɛlɛla ale de bɛ su tɛ minɛ an bɛ taa delili kɛ a ka don n'o tɛ bɔli b'a fa Safi ko fo ka dogoli bɔ a la dɛ awɔ u t'a kɛ kɛnɛkan dɛ DJ plaisir DJ plaisir kɛ a banna Yusu ni ye donga dɔ ye i Tarawele ka dɔn komi e ka kɔrɔ ni bɛɛ ye sa an bɛ gale d'i ma ne ka kɔrɔ ni jɔnni bɛɛ renouveau bɛɛ yan a ye renouveau bɛɛ cogo di Isa Kaba ka kɔrɔ ni kele plaisir ka kɔrɔ ni Lolomari ka kɔrɔ ni Yusuf Fariga ka kɔrɔ ni Amadu ka kɔrɔ ni Amadu El Diallo Amadu Jara kɛ Amadu Jara o ka kɔrɔ ni Nabiru Nabi o n'o n terikɛ den Moro Sanogo den o tɛ ka kɔrɔ ni cogo si a tɛ ko a la Ala ka mun ja lajɔsi nin b'a diya yan'an ka don an bɛ maaw fari foni o y'an ka baara ye kun fɔlɔ ne b'a sɔrɔ e tigɛ i ka dɔn n'i y'a di a bonya ma a ti b'a la fiyewu musoman minɛ ni barika ye indicateur Jironouveau ale kumana a ko i ka dɔn ɲangini min taara k'an ka jamana sɛgɛrɛ CEDEAO fɛ an ka jamana faama kɛrɛnkɛrɛnyala gouvernement ma ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a kumana a ko min y'i ka dɔn k'a fɔ baara dɔ o nundo baara tun bɛ a bolo n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda maa mun bɛ foroba cakɛbaw olu tɔgɔla don i k'a dɔn k'a fɔ olu ka ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna na min baara sigira sen kan tɛnɛn don kalo tile 22 a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ CCB kɔnɔna na premier ministre i k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga a ɲɛmaya tun bɛ ale bolo a yi i damasiyɛn ni ka kuma dɔw fɔ kuma mun n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ hakilina min na sisan an bɛ minɛn min kɔnɔ sisan ani waati min na an bɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ an ni CEDEAO cɛ kumaw kan a ko a ka kuma mugu n'a bɛ wele ko discours senfɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni kɛra CEDEAO kɔni fɛ nka ɲangini ta kan an ka jamana kɔni sɛgɛrɛ o kɔni y'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ a ko kɔni bɛ senna nin waati in na nka olu kɔni ŋaniya ka ɲi ale bɛ yen jɛɲɔgɔnya ɲuman ka se ka sabati u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ a ko tiɲɛ don o kɔni ye baara kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfuraw ye n'o bɛ textes ko fɔ nka min ye tiɲɛ zɛrɛnin jɛ o bɛ i k'a dɔn dugumamaw bolo o bɛ i k'a dɔn dugukɔnɔmaw de bolo o bɛ fasodenw de bolo i k'a dɔn olu bɛ ka baara kɛ ni o de ye Choguel Kokala Mayiga a kumana a ko a ka di i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga ye u ka taa i k'a dɔn kalafili kɔnɔna nka u tɛ taa kalafili la u kunfɛ fiyewu bari sabula n'i taara kalafili la i kunfɛ k'a sɔrɔ baara bɛɛ lajɛlen ma se ka sen sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ sen na fɛn mun kan ka labɛn yɛlɛmabolow la i k'a dɔn an bɛ segin an kɔ kokura kun o t'olu fɛla ye koyi olu bɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen ko k'a jɛ ni ka yɛlɛmabolow sigi sen kan baaraw kan ka sabati cogo min na k'a kɛ bakuruba kelen walasa an kana segin an kɔ fiyewu o hakilina ni i k'a dɔn o hami de b'u la nin waati in na u bɛ ka baara kɛ ni ka taa o sira kɔni fɛ a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ni anw ka jamana u cɛ ni dɔw bɛ k'a fɔ k'u bɛ k'u kɔda ɲɔgɔn disi la k'o tɛ dɛ ko baaraw n'u taabolo de don u bɛ ka baara kɛ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen fana ɲɛ bɛ a la ko
tɛ ko bɛnbaliya t'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka sariya de boli anw ka jamana kan o sariya de b'i k'a dɔn kumaw kɔni fɔ o baara kɛra n'o ko kɔni ye Yusu ni dɔw fana bɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ waati min i n'a fɔ sisan ko i k'a dɔn ko fiɲɛ de bɛ ka tigɛ anw na ni k'a ɲɔ minɛ ko an kɛrɛfɛ jamanaw tɛ se k'o k'an na fiyewu bari sabula n'i ye farafinna yɛrɛ ta k'a lajɛ an donnen bɛ ɲɔgɔn na an kalalen don ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ k'a de mɛn Yusu ale bɛ baara kɛ ni ka hakilina bɛɛ lajɛlen sabati ni o kow de ye nka maa mun bɛ k'u ta fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko wale dɔw bɛ ka ta k'anw sɛgɛrɛ walasa k'a ɲɛnakili degun ni k'a ɲɔ minɛ an kana se ka baara foyi kɛ k'o kɔni kuma in k'ale tɛ se ka kalabauru o ko kɔni kan Premier ministre ka kuma la ale bɛ a ko min ye an ni jamana wɛrɛw n'o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ diɲɛ setigibaw ko fɔ an n'olu cɛla k'o ka kɛnɛ an bɛ don min i komi bi an bɛ bila maaw ka bila kɔnɔna baara ka se ka sabati cogo min na nka bibi na fasoden faama bɛɛ lajɛlen olu ka hakilina ye furancɛ fanga ni wasa ka se ka bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa o sira de fɛ laɲiniw ni ka dɔn yɛlɛmabolo min bɛ sen na k'o baaraw de bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni foyi tɛ se k'o baara lajɔ ni baara yɛrɛ kɔni tɛ koyi fina tile biya bolo bibi na an bɛ fɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jɔyɔrɔ min b'an bolo o jɔyɔrɔ ka to an bolo walasa diɲɛma ka se k'i ɲɛmada anw ka jamana fɛ n'o tɛ ko dɔ kɛra Tenza dɔ kɛra i k'a dɔn Nanjɛ Bugɔli kɔni na a y'o kuma in fɔ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ baara min fana bɛ senna nin waati in na n'o bɛ tali kɛ ɲɛmɔgɔbaw olu ka i ka cakɛdaw maa ɲɛmaw olu ka i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye senfɛ ale kɔni bɛ layidu di bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali kura bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na walasa sikafɔ min kan ka kɛ maa si kana to kɔ a ko da la an ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ Mali kura ale sabatili baaraw la Yakuba Dumbuya an y'a bɔ yen ka terre zero niveau kɔnɔna na Lajɔsi min ye Ahmed Mayiga ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn imam Lajɔsi aw k'a dɔn misiri min n'a bɛ Musabugu yan ko alimami don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sama ani waati k'a ka dugawu k'a ɲɛ a ka dugawu kɛ jamana ye Lajɔsi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Soir de Bamako ye min ye aw k'a dɔn bourse min bɛ yen n'o ye bɛ wele ko Sifa i k'a dɔn awa min ye Mali ani Abidjan awa ni Côte d'Ivoire i k'a dɔn awa min ye olu o sera na bugun dɛ o sera na bugun k'a sababu kɛ mun ye min ye aw k'a dɔn Sifa Bourse société min bɛ yen n'olu bɛ aw k'a dɔn n'o ye conseil aux opérations financières min n'a bɛ tali kɛ diɲɛ sugu yɛrɛ kan min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la conférence internationale dɔ bɛ yen o bɛna kɛ aw k'a dɔn min ye marché des capitaux min bɛ kɛ sababu ye aw k'a dɔn n'o bɛ aw k'a dɔn nɔgɔya don kow la walasa aw k'a dɔn min ye farafinna bɛ se ka kunkɔrɔ ta cogo min na Novembre tile 23 an b'a 2021 min ye hôtel min bɛ n'u b'o wele ko Pilman min aw k'a dɔn ni o bɛ Abidjan min aw k'a dɔn ni min filɛ nin zone IMOA kɔnɔna na min ye directeur général Siba Bourse a bɛ 4 ani k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn société minnu bɛ yen ko i k'a dɔn olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ min ye aw k'a dɔn ka ɲɛda di nin ko in ma dɛ min ye aw k'a dɔn an ka maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Abibu Wani i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni b'ale dɔn jateden taabolo la ani ko dɔ taabolo la Lajɔsi i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ka bon sanga ani waati min ye aw ka nin bourse min filɛ nin min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye le placement des bons du trésor n'o ye AOT min n'o bɛ tali kɛ aw k'a dɔn yiriwa sira kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen ekinti min filɛ nin Lajɔsi aw k'a dɔn min ye o n'a sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye aw k'a dɔn sɔrɔ bɛ se ka na cogo min na ani k'a dɔn aw fɛn min bɛ yen i bɛ taa sira minnu fɛ walasa aw k'a dɔn min ye sira bɛ se ka nɔgɔya cogo min na walasa aw k'a dɔn nafolo minnu bɛ yen i bɛ se k'a ta i bolo la cogo min na Lajɔsi aw k'a dɔn k'a kɛ yɛrɛkɔrɔ ko ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Sifa Bourse i k'a dɔn awa ninnu kɔni ka wuli ka jɔ ka bon yiriwa taasira la dɛ ani sɔrɔ taasira la ani k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ aw k'a dɔn min ye i bɛ bɔ sira minnu fɛ ni ka tila ka baara minnu walasa aw k'a dɔn sɔrɔ bɛ kɛ sɔrɔ bolotɔrɔ ye Lajɔsi o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn Sifa Bourse min ye aw k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye Abibu Wani min ye aw k'a dɔn ale kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn san 2011-2012 a bɛ
Sorbonne avocado docteur en sciences économiques Paris mi avocado no Sciences Po Paris 1994 yata ka kɛ avocado min ye cabinet de secrétaire général de avocado mi Senisade no tɛmɛna ka bɔ yen min ye avocado relation extérieure et la communication 2004 ni ma kofɔlen ye avocado Kofi Annan o y'a sɔrɔ ale ye secrétaire général min ye ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ min ye ka nin cɛ in sugandi ni ka kɛ département pour l'Afrique directeur du département Afrique jamana minnu bɛ yen n'o ye farafinna jamanaw ye i ka dɔn awa min ye yiriwa taasira ani ka dɔn awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i ka dɔn awa min ye nin jɔyɔrɔ a y'o fa awa ka dɔn san 6 lajɔsi ni maa kofɔlen min filɛ maliyɛn den don koyi min ye a dɔn fɛn bɛɛ yiriwa taasira la ani sɔrɔ taasira la farafinna yan n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ min ye comité scientifique international revue Afrique 2000 min ye awa ka dɔn awa min ye o ma ɲɛmaa dɔ min ye relation international ani développement n'o ye yiriwa sira ye ani ka dɔn an kɛnɛ kan da minnu bɛ ani maa minnu bɛ yen n'o ye kɔfɛ jamanaw ye i ka dɔn an n'olu bɛ se ka tɔrɔgɔ ɲɔgɔn na cogo min ka ɲɔgɔn faamuya sɔrɔ taasira la bourse min filɛ nin i ka dɔn awa société don n'a bɛ a ka dɔn min ye sɔrɔ kɛ sɔrɔ malo sɔrɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ wuli a ka wuli ka jɔ ka bɔ min ye yiriwa sira ye wa min ye a ka dɔn nin ko min filɛ nin sugu min bɛ yen n'o ye mois sugu ye i ka dɔn ko a bɛ awa jatedenw sigi ɲɔgɔn kan ni ka tila k'a lajɛ sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔ bolo sɔrɔ cogo min na ani ka dɔn baara bɛ se ka kɛ a taabolo la cogo min na n'o ye a ka dɔn CRPMF ye min ye a ka dɔn adresse min don boulevard d'indépendance min ye a ka dɔn 1946 immeuble Salam 3e étage quartier de Fleuve lajɔsi u na ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ye k'a ko batiri min ye a ka dɔn bourse ko a mana kɛ fɛn fɛn k'o batiri jamanadenw olu bɛ se k'u ka tɔmɔta sɔrɔ a la cogo min na nka nin bɛɛ lajɛlen a bɛ kɛ ni ministre de l'économie et des finances Aluseni Sanu o ka yamaruya ye ala k'an kunna diya. Amin. Yusu i ka dɔn indicateur du renouveau ale kuma bɛ Bakari Togola n'a jɛw bi sɔgɔmada in na Yusu kan ka kɛ ka dɔn kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ka kɛ ni fasiri ka kuma ye koyi a ko min ye ka dɔn Musa M Dambɛlɛ maraminɛ kalanden don a kumana a ko hali n'a sɔrɔ kunun ko maa kun sigi mɛ ni ngukilo kɛmɔgɔ sigi ni ka lamɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ Bakari Togola n'a jɛw ka kiiri tun kan ka boloda i n'a fɔ jamana faamaw y'a sigi sen kan cogo min na maa mun bɛ yen i ka dɔn wari bolofilala dun ni faso wari i k'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɔni o ŋana mun ni forobafɛ Yusu olu ka kiiri de bolo kɔni dayɛlɛnna Bakari Togola n'a jɛw bɔ o la i k'a dɔn k'a fɔ kunun kun ye tɛnɛ kalo tile 22 kun don Novembre kalo san 2021 Fasirikɛ b'a ko nɛgɛ kaɲa 9 sanga 15 waati min ye cour d'assises min bɛ Bamakɔ a Yusu ninnu kɔni kun ye wele bila maa ninnu ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ wari in dara sira jumɛn fɛ a ko kɛra cogo di u ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ baaraw kɔni sigira senga hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn labɛn bɛɛ lajɛlen kun sabati tɛ a ɲɛmɔ laɲini kɛra i k'a dɔn kiiritigilamaw olu ka se ka mɔgɔtoli kɛ maa mun bɛ yen n'olu ma se ka kɛnɛ kɔni sɔrɔ olu ka labɛnw ka se ka labɛn cogo min na i n'a fɔ Mahamadu Fɔnba ale ni Alu i k'a dɔn Dambɛlɛ olu kɔni ko labɛnw ma se ka sabati o yɔrɔ o kɔni kɛra sababu ye kunukan ni kow kɔni cayara a ko kɔni nana nka a ma ɲa min kɔni kɔ hali n'a sɔrɔ dɔw hakilina kun ye jumɛn ye ko sɛbɛnfara bɛ min fɔ ni kɔni ni sɔminkɛ min i la n'i bɛ bɛrɛla walima ni i kɔni bɛ so ni kow bɛna sigi sen kan n'u bɛ kiiri baaraw kɔni kofɔ tile 3 k'a kɔn i ka kiiri ɲɛ i ka taa sɛbɛnfara bɛɛ lajɛlen ka se k'a dafa walima i ka taa kasobo na baaraw ka se ka sigi sen kan a ɲɛ kɔni mɔ nka min ye sɔrɔdonbaw ka kuma kɔni ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ kow bɛɛ lajɛlen kɔni tun ma se ka sen sɔrɔ a ɲɛ kɔni mɔ o ma ɲa min kɔ kuru maaw kɔni wulila o kɔni y'a jira k'a fɔ laɲini min fana kɛra n'u k'a bila bi la n'u bɛ bi tarata kɔni kofɔ ko sɔn kɛra o kɔni mɔ o b'a jira k'a fɔ nin waati kelen in kɔni na dɛ Bakari Togola n'a jɛw ni Ala ma basi kɛ olu kɔni bɛ kɛ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ni ka ɲɛfɔli caman kɛ forobafɛn kɔni don n'o bɛ faso wari kɔni kofɔ a taara sira jumɛn fɛ aw ka waati la a kɛra cogo di ɲininkali kɔni bi kɛ maa caman tan bɛ bi ni ka t'i ɲɛmada a ko bɛɛ lajɛlen kan nka kunun ko ko i k'a dɔn k'a fɔ kiirikɛyɔrɔ Yusu ka kun fara dɛ
a fara TTT dɔwɛrɛ tɛ min ye ka dɔ kɔri baarakɛlaw mun ni Bakaritigula ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Bakaritigula ye baara kɛ maa mun ye ani maa mun ye baara k'a ye i k'a dɔn a jɛɲɔgɔnw olu kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni nana i k'a dɔn Boubacar Sidibe ale tɔgɔla soba in ni nka fa tetew ni audience yɛrɛ bɛ k'a kɛ o yɔrɔ kɔnɔna Youssou u bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔwɛrɛ tɛ Bakari ye kabiri kunungo ka bila bi la Bakaritigula ye baaraba mun fana kɛ i k'a dɔn a ɲɛna maa mun ma Youssou olu ko k'olu tɛ to ko nin ko in kɔnɔna dɛ olu fana taara ka to ka dɛmɛ kɔni jira Bakaritigula la k'a jira k'a fɔ an yɛrɛ ka i k'a dɔn didu dun ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Jala ka kuma bi an bɛ ka Jalaji min a ka kɛ anw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ko ye ko maa caman y'a jira k'a fɔ Bakaritigula tun ye maa ye maa min n'a tun b'a kɛ maaw ye dɛ k'a kinibolo ka jan selon certains la main droite de Bakaritigula était plus large que sa main gauche o kelen na kuma a di olu ma dɛ minnu bɛ ka fasa ja a kuma wari d'olu ma dɛ a kuma wari di maa caman ma Youssou parce que Kɛba ka kuma la a ko hakilina jiginna dɔrɔn k'a fɔ kiri min bɛ senna nin waati in na i k'a dɔn maa 12 bɔ ɲɔgɔn ko k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ forobafɛn foroba nafolo bɛ o la fɛn wɛrɛ kɔni b'o la ni nka olu ŋana mun o de kama u kɔni bɛ jɔ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ bɛ yen u ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka fɛn min faamu wari in dara min a donna sira jumɛn fɛ a tɔ bɛ min a bɛ cogo di yuruguyuruguli kɛlɛli a bɛ bila o minɛ kɔnɔ Musa M Danbele baraminɛkara ne don a banna Lajosi an bɛ taa Kati ni dugu k'a dɔn ni dugu bɛnbaliya bɛ dugu mairie la bɛnbaliya bɛ Kati mairie la dɛ i k'a dɔn Kati mairie k'a dɔn min ye bɛnbaliya min bɛ yen min ye e ko nin tɛna kɛ k'a dɔn min ye e kɔni bɛ ta tiɲɛ min ye ne tɛ k'a ye k'a dɔn bɛ ta tiɲɛ min ye k'a dɔn Kati mairie o de ale kumanen don min ye aw k'a dɔn yɔrɔ wɔlɛgɔm aw k'a dɔn Fatireba kɔni kɛ bɛ k'a jira k'a nati jɔ kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ Kati maire dɛ c'est le maire de Kati Kati maire do kɛ ka kuma kɔnɔ ban bisimila min ye aw k'a dɔn a baarakɛ ɲɔgɔn dɔ de bɛ yen min ye premier adjoint Boubacar Traoré i k'a dɔn ko Boubacar Traoré k'o de taara ka taa aw k'a dɔn min ye nin plaide bɛɛ lajɛlen k'o bi aw k'a dɔn min ye yɛrɛ wɔlɛgɛm min ye aw k'a dɔn agence nationale investissement des collectivités territoriales ani CTP min ye aw k'a dɔn n'o bilalen don mairie ka bolo kan ale de y'a fɔ dɛ fɛn de y'a fɛn cɛ de ye plainte don minɛ ne hali plainte don de kan ni nkalon don i bɛ taa o i baara ɲuman don o de ye Kati o de Kati ko gɛlɛya san'aw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yiriwa baara yanni an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yiriwa baara olu bɛ o ɲɔgɔn boxe de ka ɲɔgɔn sama ka jigin ka jamana ka Kati k'u bɛ Kati coro nka u tɛ se ka Kati coro o de filɛ ka ɲɔgɔn coro nin ayiwa an ka taa fɛ Lajosi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Nobagalo tile 11 mairie aw k'a dɔn min ye premier adjoint Boubacar Traoré ale kɔni taara ka taa plainte dɔ bɛ yen k'a fɔ ko 1,5 min ye aw k'a dɔn k'o lettre kɛ ni ka taa aw k'a dɔn kabini janvier 2018 min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye anicité a ɲɛsinnen don ma dɛ min ye aw k'a dɔn nafolo min bɛ yen ni o bɛ t'i jɔ 50 la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn anicité min ye numéro min don aw k'a dɔn ko 27 069 Fenaka 2017 min ye aw k'a dɔn min ye a kɛ bɛ ka kuma kɛ koyi min ye aw k'a dɔn rapport minnu filɛ nin n'o ye aw k'a dɔn comité de base syndical min ye aw k'a dɔn Kati mairie min ye aw k'a dɔn ko nafolo min ne kan ka segin Boubacar ale tun ye min ye monsieur Boubacar Traoré i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale de y'o lettre kɛ ka t'o bi aw k'a dɔn min ye kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ dɛ o lettre kɔnɔ min ye maire ka premier adjoint min maire ka premier adjoint min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye mairie ko ni aw k'a dɔn sɛmɛ maa ma ko y'ale fɔlɔ ye dɛ min ye aw k'a dɔn ko maaw ka abo min bɛ yen ani k'a dɔn min ye INPS ye ni aw k'a dɔn o kɔni o julajulalen don min ye aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn lettre min n'a y'a kɛ a copie directeur régional INPS de Kulukoro min ye aw k'a dɔn a copie a y'o sama ka bɔ yen nɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn Boubacar Traoré
baragala munun be mi aw ka do ko lu be ku ka haga nyini mi aw ka do kati mer yoro wala gomi i ka do aw mi ko yani o kaka aw mi yere la mi femi bara ko di ko ni aw ka do fatriba do fore ko tarakati nyesi bua karitara wore ma mi aw ka do yere la nin ko mi flani akoda ba wuleledo mi kati adjoint maire adjoint délégation poité mi aw ka do ni ama poeta ninga convier bagari la sarige meri kono baraw dira ma uma kaletu aletu mais fuka bla hakila de ikake ni parti la o ikake ni parti la akana ñoo so parti kelen yele la meri kono maintenant aw tara meri la parti ko be boy ay parti ko bla peu ay na ni yiri wasray abana ambo de nyini faka fode ko ni meri klela ko ni kera aw kana ka adjoint non mais ni adjoint ngo nga tien fode c'est un travail d'équipe faut ka bla ni adjoint ngo ki be mer turu yere be turu ka abeka barani akara bayana ni meri ni kati bina aw katlela abebina yana ka nyogon turu ouais mais akati baraka wa même il faut c'est yoro be do quoi ka ke kati doronte mais amen ni meri chama ngono sanu ku tigɛ de ɲɔgɔn ma dɛ ka baara kɛ équipe mun bɛ a ka fɔ ko a ka équipe ka waati la k'aw sera ka nin baara kɛ san'a k'o kɛ dɛ u bɛ taa ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn sɔrikoniw ni fɛnw de la ka na ça c'est pas bon a ko si tɛ a ye na ni développement sira ye a ye na ni projet baw ye mɔgɔw ka lafiya a banna mais nin kɔni a banna wa min tina Moribabugu maire jara ale bɛ ka na ni projet bi u bɛ école jɔ la mais o de don ka jibonnew la Ngabakɔrɔ droit Moro Dambele bole maire min be bi ala ka hinala Moro Dambele ndane ala ka hinala maire min be bi o maire fana be ka tani projet en Ngabakɔrɔ droit kan Ngabakɔrɔ droit yiriwa mais kati mairie de olu de ko ko mais maire mana ke fɛn cɛman ye a musoma ye a ka prémario ye ni maire ye so ye ale min sera ka taa plainte do ale ye so ye mais i bɛ taa sɔrɔ a ka dalu b'a bolo fana ye la vérité n'a ka dalu b'a bolo a ye taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn na a ka ɲɛna mais an bɛ min ɲini dɔrɔn sigida ka yiriwa ni sira fɛn fɛn o ka tɛmɛ a banna min ye nin yɛrɛdama kɛlɛ sa entre vous la il faut gérer mais anw ka sigida ka yiriwa an b'o yɔrɔ de ɲini an ka taa min ye a ka dɔn nin min filɛ nin ye ko nafolo k'a ka segin ni yɔrɔ ninnu kun ye ɲɔgɔn tonso tasa ni ka taa a ka dɔn min ye kaso la k'a dɔn a min ye mɛrɛ u y'o minɛ k'o fɛrɛbɛ min ye adjoint min n'o ye plainte kɛ o fana a k'a dɔn yɔrɔ o y'a ka koso n'a ka kasow jɛ min ye kiiri tigilamɔgɔw kɛlen k'a wele u y'o fana minɛ k'o bila a kɔnɔ ne ma ko équipe la baara don équipe la baara de don non mais non o kɛra dɛ i bɛ taa c'est à dire i bɛ cakɛda dɔw yɛrɛ fana ye olu mun bɛ baara la dɛ u bɛ bɔ ni gindow ye k'o cari cogo dɔ la min bɛ u yɛrɛ bɛ mago sa parce que a mana kɛ cogo cogo e bɛ équipe kɔnɔ ɲininkali bɛ kɛ o mais Bakari bɛ mairie kɔnɔ a mɛnna ni tiɲɛni fɛn fɛn donna katiko la a bɛ dɔ kalama ayiwa a ye sɛgɛsɛgɛliw da lajosi min ye aw ka dɔn INPS ani aw ka dɔn AMO min filɛ nin min ye aw ka dɔn n'o bi tali kɛ nin ko in kan min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn fɛn min filɛ nin n'o ye fonction publique ani collectivité nin bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn kuma kɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan nka bi anw bɛ min fɔ min ye kati mairie mago tɛ nin na a mago tɛ sɔriko la a mago tɛ ɲɔgɔn b'a fɛ ka baara kɛ wa katikaw n'an tɛ ninnu maa fila bɛɛ a ye wuli ka bɔ yen olu de ma choisi i ka mana bɛ kurute dɛ non olu de y'a Kolokani conseil de cercle Kolokani dugutigiw n'a alimami wulilen olu wɔyɔ wulilen b'o ani Kolokanikaw wɔyɔ wulilen b'o f'a ka ta ka bɔ yen de n'i tɛ mɔɔw sago kɛ administration territoriale kan k'o kɛ o min mandat i mana san 2 kɛ mais kalafili n'i ma ɲi i bɛ bɔ yen kalafili mana kɛ ka mɔgɔ sigi fo ni coup d'état kɛra walima coup de force o t'a ka a tɔ président yɛrɛ bɔra kuma tɛ maire ma ko coup de force o t'a a tɔ k'a nangarabaya kuma ye wa président yɛrɛ bɔra kuma tɛ maire ma a mana kɛ cogo an ka taa sariya ɲumanw fɛ aw de bɛ danaya da u kan k'u suganti n'a y'u suganti ka waati min da u ma u ka kɛta de kan ka kɛ sababu ye n'u kan ka reconduit n'a sɔrɔ danaya wɛrɛ kan ka da u kan ko kura kun o bɛ dépend u ka mandat fɔlɔ de la n'u y'a bɛɛ dun yan'a bɛɛ ka dun dɛ u bɛ bɔ yen de
ala ka nya ka dama amina o Yusu amita sugula o yana ta sugula sa amta zerri na manga muskorba fo kika do kanya aja sanugo amana modon fo ana de umbela jele ku fo ko wali man ambe kai kaw fo amenya ambe ka do na ka dimba bela jele ko sobe wakarnya ale charger ko manya amu fo ko gouverneur Musa Balas Mare amba fo ka wali mando kanibara ambe moji sisugo fo ozo forela be kulukoroni wati na kanga soro kati amba fo ka wali mando danti fo lemna amta sugula ata ho ambe kanumbo fo ku wali mando Yusu Ablaye Maiga fo groupe commerce Mariamu Diallo madame Maiga amba fo ka wali mando ango groupe ne bay amba fo pharmacie pour averti kono Yusu ika do Alassane Aidara Sirifuke be forla ni wati na Guinée Conakry de ale de ne la beta nedo ayina be tabi mulo abe bulu abe nabi bulu abe koromuro bulu abe sedna bulu ya isa abe kanyasi bulu ala ka barka do sirifula ikado amba foninga wala imondo ani wati na no betalike Alassane Aidara ni nyugo chama ne malla ya abe na nini kana ni nyugo chama amba sawa abana itenge amba fuka wala imondo mali wala abana amba fuka wala imondo ikado danti folimina ale de e club faso deme après zambai enga tisigide Oyusu ambe nyama jaw fo ninga awale nyimando danti folimina ka foli di kado mama be no bi ka najani watina RT Mali save ikado amu fo ningu wale nyimando bololo sanfeni watina abana Yusu minye dili info e ale kumanna dili info apma me feminga oti doraye ko ka kangarda kanke kanyesi ikado ka fo anga musula kaw mo bela jele ti bugoda Yusu ko do e tigedda ka barakala nyeka fa ko ni wilila lamala ninga amuluku bajira ka fo bamako muso aya chogo do barade bela jele ci bugo anga ta buluga so mugula da Yusu antara buluga so mugula ikado ni kibara ko ndira ammo sida gale ko no be commune 1 ko ngo fo bamako konnana gerengere nyala ikado buluga so mugu kulubleni amuso la kado be na be wele ko wuro ki anu ba wele ko wuruki ana hakli rete nyon fa bi koy bara sabula ala itigede da ka barakala nyeka o ko ni ngera so be ninga fa ko ni wile ala ninga amuluku Yusu fasirike ba ko muso ngoni ye muso min ka farin ko sobe ka fare aka jugu ate ikado ko to ko ka to ayo ye min ngada ale de ale bo baraw de sigi singa fasirike ba ko mabe min ye sigi nyomi ludi ko mina aka barakala bo abolo barakala ikado ka fo otoko de ko Aishata Yusu asinyom so do be otoko ko Aishata ma be o ko mina barakala ko nimbo abolo o fasirike ba ko yere kera tugo di de minye ikado ka fo kalo kleta ani fla oktobu kalo samba fla ani mugo ani kele nege kanyata ani wolon fla wati no be ikado ka fo 17 ko fo o wuruki ikado abora dugu kono Yusu ko aka barakala no to ko Aishata anano ko ni nzoro ikado obeka yoro ko ni fura alla soro signyon meto kana Aishata babulo machama o ni ndo ko ni anana kana soro barakala be ka yoro ko ni fura o kaya nyini barakala ko ni ve o ko ka ikado ka fo yoro fura ni toy o ninga na bara wore kendo yi ka fi no ko ni ngo o ko tanti nyi ka pama ko ni me hakli sumali ya ko nana ani bonyani karawa ko nana o ko bara de ko ni apma fota o ko tanti ko nya menga unkla yoro fura na ka bangwe ijo ngani to ni fura wala sai ka do ka funga na fi no ko o ko ni ye fi ngola wati o ko ni me yoro fura na wati mina ayi munge ako ne ma fonge ka fura na mblawa ikana ni bara nge andimi gojugu agwerela ikado ka fo akabara de la no be Aishata ko fo o Yusu ninga tige koninda onyeka o yoro ni bela jelela kelengoro ko ka tige da onyeka anyele na ka soro mi o ka soro ikado ka fo abdalime ikado li koninga ache ko nkunte barsabula abush ayem tige da barakala nyeka anaka yaraka boka bi o yoro ni bela jele konna o cheti sokono adoga muso mi ma fe apulula de dew o ninga o koni wele ore jatigele willa fa bela jele fe oninga bolo fla da kun ka kule o kaye ka fo adwa muso ay akoro muso ko ni yara le fla tika fo ke ayreye o Yusu uya ataworo ni bela jele la ninga tana e Gabriel Touré la kata jatemine ikado ka fo na so AVC te o Yusu utara la jeninga fargoro bela jele la salo o tamashengele mayala tegeda gazi de do o tamashe mayala o ay tege minchi de
kabno ko ni ngera a yɛrɛ kuma ka ko Achata ati ka dɔwɛrɛ fɔ Achata kɔ Wuruki a bɛ ka Achata de ko nin fɔ min ye ka dɔn a dɔgɔmuso kɔni ngɛrɛ la Achata la k'a ɲininka ko kɛra cogo di a ye tigɛ min da i k'a dɔn k'a fɔ Achata ɲɛ kan Yusu ko de kɔni ngɛra sababu ye ni k'a muluku ni ka i k'a dɔn k'a fɔ fa bilen kɔni wuli a la a bɛ kuma sidɔnbaliw kɔni fɔ a yɛrɛ mɔ ko k'a jira i k'a dɔn Bamakɔ baaraden tabaw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ baaraden bɛɛ tɛ bugɔ dɛ baaraden bɛɛ tɛ bugɔ dɛ. Bɛɛ tɛ bugɔ dɛ. Yusu an bɔtɔ so b'an ko dɛ. An bɛlɛduga ninnu. Tout porte à croire que ngu de b'an ko. U bɛ furakɛ da yɔrɔ k'an wusu n'o ye. Ko tout porte à croire que ces fillettes et filles qui quittent généralement leur village Dogon. Leur village Dogon ou de Ségou. Pour les grandes villes en vue de préparer les trousseaux de mariage. Yusu ko nin baaraden ninnu caman bi bɔ u ka so de togodaw la i k'a dɔn dɔgɔnɔduguw la Segu marabolo kɔnɔna ka na nka u natɔ k'u bɛ ko dɛ. U bɛ ko dɛ, an bɛ ko dɛ. Somaw t'u gansan bila fiyewu. An bɛ ko dɛ. Muso mun bɛ yen sa n'e kɔni y'o ye k'e bolo ka fiɲɛ tuma bɛɛ e de bɛ maaw gosi walima i bɛ jadugabilen kɔni da ka maaw kɔni sɔrɔ ko k'a jira u bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko maa bugɔ ko baaraden bɛɛ tɛ bugɔ dɛ ko nin ta kɔni kan ka kɛ misali ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ Achata k'ale bɛ sɔrɔ o maa dɔw tu la maa bugɔbali a kɔni mana ka bɔ so ten gansan ko nin ko in ne kɔni kɛra a ka patron n'o bɛɛ ka patroni n'o bɛɛ ka dɔn Wuruke a ko fana wele ko Wuruke n'a kun ka fari kosɛbɛ k'a ye tigɛ da ka baarakɛla ɲɛ kan o kɛlen a n'a yara ka bin ka fa wili a la k'a muluku fan bɛ waati min i n'a fɔ sisan o tɛ dennin sigi ka kuma dennin fɛ ka n'a hakili yira ɲɔgɔn. Ayi a banna. Ne ne cɛ a ka dennin k'a ka filanan ye. A banna. Tardi. Baara du dɛmɛdenw ninnu bɛ baara min kɛ ale patron. Dɔ ma kɛ kɔsa in na. A muso a y'a ta. A ye kangari da muso ye. A ye kangari da muso ye. Ko karisa n tɛ fɛ ka baarakɛla kelen ka n ka baara ninnu kɛ. Ko hali baarakɛla tun b'a ka mbɔki ko. N k'o de ye problème ye. Ka t'o jɔsi baarakɛden nugulen yɛrɛ o bɛ so jɔsi la. Elle ni DPD yɛrɛ dalen don la kan yalima i bɛ salon kɔnɔ a bɛna salon jɔsi. Tɔnɔ i sen kɔrɔ ta. Tɔnɔ i sen bɔ yen. Baarakɛla dun forme ka ɲi. Ni tɔnɔ ma kɔlɔsi ye. Elle ni baarakɛden bɛ kɛ tan ci. A bɛ kɛ. Tarima b'a mun de. Ko baarakɛlaw yɛrɛ bɛ ko dudenw bɛ baaraden wele ko tan ci. Ko mais cɛ min ko ala ale denmuso bɛ baarakɛla ko mama. Baarakɛla wele ko mama k'a ba wele a yɛrɛ woloba ko wele ko tan ci. Tellement que baarakɛla bɛ fa la don ka den na don. Ka fudu la don. Bamakɔ muso kan k'o de faamu. Baaraden ta tɛ k'a fɔ ko a bɛna ka na i ka diɲɛlatigɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ dɛ. Non. Baaraden n'a jɔyɔrɔ. N'i ma kɔlɔsi. E yɛrɛ ka furu jɔyɔrɔ. N'i ma kɔlɔsi a b'i ka diɲɛlatigɛ baara bɛɛ kɛ. Olu yɛrɛ dun ko an ka baarakɛla nɔgɔlen don. Ni baarakɛla y'a labɛn k'i kana n'an cɛ minɛ la. Et puis 8 mars la muso ko muso tɛ baara kɛ nka baarakɛden bɛ baara kɛ. A bɛ baara kɛ. Tɛ muso ye. Sɛbɛnni fasiri. Fasiri banna o. Lajɔsi. N'u kɔnna dɛ. N'u ni y'ale ka fasiri Dili info kɔnɔ. Yusu k'an ka cogo dɔ ko k'a fɔ Bamakɔ muso bɛɛ lajɛlen ye. Ko baaraden bɛɛ tɛ bugɔ dɛ. U ka taa fɛ, u ka taa fɛ. Ayi dɛ. U ka taa mun ni garijɛgɛ bɛ baarakɛden na i b'a furu kɛ. Ni Ala y'u da ɲɔgɔn kan ma. Ko bɛɛ de tɛ bugɔ. Ala ka mun diya. Ami. Lajos. Ne. An bɛ sɛbɛn da. Sɛbɛn min n'an b'a ta o ye reporter. A ko di. Reporter i bɛ Amadu Kebe dɔn. Kebe. Alias Docteur Keb. Min ye aw k'a dɔn nin kamalennin. Awɔ. K'a jira k'a fɔ ko ko awa min ye ale tonton Sumela. Min ye ko Sumela sɛgɛnna ninnu bolo dɛ. Ale yɛrɛ ye min ye a bɛ ka misali ta o de kan. Min ye aw k'a dɔn Amadu Kebe. Alias Dar Keb. Dar Keb dɔnkilidala don. Denmisɛnnin min don a ka di diɲɛma ye a ka di malidenw ye kosɛbɛ. Nin denmisɛnnin min filɛ nin min ye a k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Abulaye Sanusi Mayiga n'u b'a wele ko Azizi Nemamba. Azizi Nemamba min ye o kɔni y'a wele k'a ka taa Gourma Raourous ka taa concert kɛ min ye dɔwɛrɛ tɛ a ye dɔnkili min da min bɛ tali kɛ Lapɛ kan. Lapɛ min ye a y'o dɔnkili min da a diyara k'a daminɛ Kayi fo Kidali min ye juillet kalo tile 28
shegi Tombouctou min ye u golengo aw ka dɔ min ye u segin dɔ de sa min ye babaci ninnu taara ka t'u salo u golengu salo min ye aw ka dɔ docteur Kebgo a ko k'u ye olu salo aw ka dɔ ko k'ale layɛlɛ moto kan min ye aw ka dɔ k'a ta yaw i ka dɔ a de yɛlɛnen moto kan aw ka dɔ min ye u kɛn bɛ ka bɔrɔ dɔ a kunna bɔrɔ b'a kunna min ye u kɔni bɛ ka taa san bɛ k'u gosi docteur Keba aw ka dɔ ale yɛrɛ ko a kɛra kamana gan ye u bɛ ka taa fan o fa olu kɔni t'a yɔrɔ dɔn min ye u taara n'u ye min ye u ye su bɛɛ lajɛlen kɛ boli la ale dun filɛ nin ye aw ka dɔ kungo kɔnɔna ale tɛ kungo kɔnɔna cogo dɔn u sera yɔrɔ dɔ la u ye bɔrɔ b'u kun na ale yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn a bɛ diɲɛ fan o fa min ye docteur Keba ye waati min na aw ka dɔn min ye docteur Keba ale bila kuma sera sa min ye kamalennin ye aw ka dɔn min ye hinɛ b'a dusukun na wa a ka dɔn maa ko ka d'a ye mais docteur Keba ale a ko cɛ dɔ tun bɛ yen ko tun b'olu laseli o fana a ka dɔn u y'o fana ta yaw o tun b'u laseli ale de tun bɛ dumuni di u ma o cɛ in u ɲɔgɔnna dɔ don dɔ fana taara ka fara u kan a tun b'olu laseli a tun bɛ dumuni di olu ma k'a tun bɛ ji sɛnsɛn ka di olu ma fɛn fɛn adamadenya taasira ye i kan ka min kɛ i bunanya adamaden ɲɔgɔn ye maa sera ka ka dɔn k'a tun bɛ kɛ olu ye dɛ waati min na a ka dɔn docteur Keba ale bila la tuma min ale ko a ka dɔn min ye filakan na maa kofɔlen ninnu ma n'o ye banbaaciw ye k'a ye sabali a ka dɔn ko nin min filɛ nin ko adamaden don a ka ɲi kojugu ne kɔni b'a fɛ a ka dɔn n'a bɛ ne bila a ka nin fana bila dɛ min ye a ka dɔn docteur Keba a y'o fɔ filakan na ni a bɛ k'o fɔ maa minnu y'a ta n'u tilara k'a bila a bɛ k'o fɔ a bɛ k'i ɲɔngiri k'i bolo da u kɔw ye a bɛ kasi a bɛ kasi a bɛ miiri a ko n b'aw deli a ye ne bila aw ka dɔn n b'a ɲini aw fɛ nin min filɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a to ne n'a ka taa min ye aw ka dɔn docteur Keba n'a y'o fɔ a bɛ kasi ye a bɛ maasumaya min ye a laban a bɛ ka cɛ min dɛmɛ k'u bɛ se k'a bila cogo min n'a bɛ ka delili kɛ ka kasi lajɔsi o yɛrɛ k'a ma a ko n balimakɛ a ko ne kɔni bɛ min f'i ye taa n bɛ dugawu k'i ye bɛɛ ni ala ye koko da bɔgɔ la i b'o de kɛ a ko ne kɔni bɛ min ɲini i diinɛ ni ŋaniya n y'a dɔn o tuma i k'an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ne bɛ dugawu k'i ye ala k'i kisi k'i tanga i k'a dɔn darikɛ fana dugawu k'a ye yarabi ala k'a to i ɲuman ka bɔ ninnu bolo ka na an ɲuman sɔrɔ docteur Keba a k'a dɔn Amadu Kebe min ye a bɔlen nin bɛɛ lajɛlen la sa a kɔni kumana a ko ale tɔntɔn Sumala ko Sumala sɛgɛda dɛ min ye kalo 6 Sumala bɔ ni ɲɔgɔnna la min ye ale y'a dɔn k'a fɔ awa min ye diɲɛ min ye ale y'a dɔn k'a fɔ adamaden ye min ye adamaden tɛ foyi ye a ko awa min ye an ka ɲɔgɔnnaden an ka sabali an ka awa k'a dɔn diɲɛlatigɛ an ka taa dɔɔni dɔɔni t'o de fɔ yan ko n'i y'a mɛn ko tɔnkunnani dɔ de y'a nɛnɛ dɛ min ye aw ka dɔn Amadu Modi Cogo min ye tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni min n'o ɲin b'a ko la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛ bi aw ka dɔn maa ka tɛ ka fɛn fɔ ko ka nin ko ninnu t'o cogo la min ye aw ka dɔn an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna ma nka Berkɛ tiɲɛ yɛrɛ la Abdurahmane Abubakar Sako plaisir il a fait son show ka cɛni minɛ fo ka taa bɔ a bɛ fini o fini don Berkɛ b'a kan et puis émission tɛ kɛ n'u ma cri de cœur kɛ ka Berkɛ tɔgɔ fɔ plaisir an b'a fo yan nin de ye hadamadenya ye mais plaisir fila ye min ye a bɛ nin bɛɛ kɛ k'a fɔ k'a bɛ gɛrɛgɛrɛ mɔgɔ nɔfɛ yan ale kɔni ka objectif ye min ye n'o a tɛ n'a banna a bɛ sigi o de kamalennin ko diya ye ala k'an kunna diya nisɔn ye Asan Tarawele y'ale ka fasiri ye an y'a bɔ reporter kɔnɔ waati sera walima a bɛ cogo di de waati kɔni Lajosi i bɛ se ka sabali kelen an tɛ dɔ in di e ma sa Lajosi waati kɔni kuruna sa e bɛ se ko waati kuruna o bɛɛ de la salo koyi waati kuruna ayiwa waati kɔni kuruna an k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn jamukan bɛ n'o ye ladilikan ye min ye Seydou Jongo ale ye wajulukɛla ye Suna TV la ani radio ɲɛta ni ala sɔnna bi ale ni awaka dɔ Yoba Jabate olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma fɛn min kan o ye tiɲɛ taabolo ye tiɲɛ kan ka tila cogo di i k'a dɔn tiɲɛ kan ka kɛ cogo di min ye an dɔn n'a ka mɔgɔw fana kiiri tigilamaw olu fana bɛ kuma la tiɲɛ ko ka sɔrɔ Renouveau TV sanfɛ Maître Konare ale ni min ye Gindo ye
ale procureur nyɛrɛ la jamukan ye a bɛ maaw sɛnɛ a bɛ maaw ladi lajosi min ye an bɛ foli ani tanni an b'o lase sanga ani waati min ye aw ka dɔn an y'a nabo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Kalabankɔrɔ ACI la n'an y'ale fo an bɛ Jibril Male an b'ale fo a bɛ ka dɔn ka dire ka Samasa fo a bɛ ka dɔn min ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ale douanier juge Sakɛ juge Samasa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Yoroso ka foli lase a bɛ ka dɔn min ye cour d'appel Abibatu Maïga an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ cour d'appel la Bamako Mamadou Bili Touré ale bɛ ka dɔn Kolokani kiri maa ɲɛmaa don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Tanti Awa Jara Ɲamoyi Touré k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Mare Tanti Aso Burukasumugu la ka foli ani tanni k'o lase Akɔrɔsi Aluja Basigina Keyita Jangina Keyita ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Nouveau Soleil Solomani Fofana ka taa se aw ka dɔn Pagala an bɛ ninnu fo u bɛ suguba kɔnɔ nin daga in na Karimbote numéro 2 la Benɔgɔ Sidibe Ousmane Bare u b'an lamɛn u b'an lajɛ sanga ani waati an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn kanuba ma kɛ yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ ka Guinée Équatoriale kaw Youssou an b'u fo dɛ an ka fasodenw mu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Guinée Équatoriale Amadou Adama Doumbia an b'u fo Adama Doumbia ale bɛ New York Mɛnɛ Kuraka don Kamalen Biɛkɛnɛ don a n'a ka denbaya min ye u bɛ New York u b'an lamɛn sanga ani waati an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka jamukan kɛnɛ kan n'an y'u fo sa an bɛ foli lase aw ka dɔn hali bi min ye an kanuba bɛɛ lajɛlen ma sanga ani waati fo tribunal de commerce la Famaga Namele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn PSG ale supporter ŋana don Famaga Namele an bɛ foli di Kulbi mo ni waati in na incomparable style la k'a fo ni ka waleɲuman dɔn alias Couture Sori an bɛ Sori fo ka waleɲuman dɔn Samunu a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo waleɲuman dɔn dante foli min na Sori i ka dɔn k'a fɔ a ka timinadiya n'a ka wulikajɔ la sanga ani waati ne ko aw ka ndolanci kɛra cogo di ani 13e arrondissement 13e cɛ sera ka gangɛ o an ka u y'u ci tuguni u y'an ka mɔgɔw ci tuguni jeli tɛ dugu la dɛ hali b'a bɛ jugu kɛ i b'a ko finikojukuruni bɛ jigin basɛn kan cogo min Lajosi aw k'a dɔn min ye an ka taa douane na n'an taara douane na an b'a Sunkura Fane an b'ale fo douane na ka foli lase aw k'a dɔn Madame Cissé Saran Fofana ma ale bɛ douane na Falajɛ ka i k'a dɔn Ousmane Seck ale bɛ douane na Falajɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka foli ani tanni k'o lase hali bi min ye an kanuba na an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ ka président an b'a fo ka waleɲuman dɔn maa bɛ Aïdara min ye Emana entreprise salle k'a fo ka waleɲuman dɔn Titibugu la ka Jinɛ fo Mamutu Kamara Jinɛ min ye mobili feerela don ka foli lase min ye Ajo ma Ablaye Kulubali Ajo an b'a fo ka waleɲuman dɔn Asirɛri don an b'a fo Bamakɔkura ka foli lase min ye Transiti Kumala an b'a fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ale filɛ Sugunikura la ale Kuma ayiwa Banankabugu la Solomani Balo an bɛ foli di a ma nin waati in na an ma ɲinɛ i ka dɔn Isa Balo kɔ ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kanubaw don u b'an lamɛn u b'an lajɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ ka fɛn fɛn bɛ yen n'o tun bɛ ka Renouveau Télé ni Renouveau FM lajɛ fo ka taa se i ka dɔn RT Mali lajɛbagaw an b'u fo waleɲuman dɔn danti foli min na waati sabakɔrɔ korona ni Ala ma basi kɛ sini jɔn bɛ yen Moribo Sanogo ani Fulakɛ Kɔnɔba voilà ani Janjo Masa a forme bɛ ka ɲɛ bon sari tellement que a kɔnɔbara ni a kunkolo tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a kɛlen i b'a fɔ ko dɛsɛ ani a tɛ tɛmɛ o kan Maya kulo b'i la an n'a fɔ lamɛnbaaw ye sa ni Maya tɛ n dɛmɛ den ale t'a fɔ ma ko l'ex cɛkɔrɔba ni fila ale fana kɛra i b'a fɔ ko dɛsɛ ani tellement que a kɔnɔfuru bonyana ka kunkoloni dɔgɔya ayiwa an n'a fɔ lamɛnbaaw ni filɛlibaaw ye ko k'an bɛn waati wɛrɛ inchallah